Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala tanunen kɔfɛ ka wale ɲuman dɔ ka sɔli ni hinɛ ɲini caya ka kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhammadu kodo ale min y'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan sanumanw na ko adamaden n'i fatula i ka fɛn bɛɛ bi tigɛ funa kɛra fɛn saba ye o fɛn saba dɔ la kelen ka taa ka den ɲumanw ni kɔ ɲumanw t'i kɔ minnu bɛ duwawu don ni sarakati bɔ i ye o de hukumu kɔnɔna la ka kira Mustafa ka kuma tugu ɲɔgɔnya Jamiatu Ansardin bolofara min bɛ motikaw fɛ laadala ko de u fɛ u bɛ kɛnɛba ɲɛnɛmaya ni k'o kɛ tasibila kɛnɛ ani duwawu kɛnɛ ani hinɛ ɲini kɛnɛ ka kɛ an ka sababu ɲuman ni o de Seydi Sherif Usman Madani Haidara wolofa ɲuman kan Ba Madani Haidara min baaraw kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 motikaw fɛ baara nunu nun bɛ doni mɔgɔba welelenw ka folikanw n'u ka nisɔndiyalikanw ye an ye min sɔrɔ la ne n'aw ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ an b'a deli Ala fɛ yarabi Ba Madani nin tɛ an san fɔlɔ ye Ala kana nin k'an san laban ye Ala an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o k'a ka Ala ye bonya kama ka dugutigiw fo ka alimamiw fo k'an ka tɔnɲɛmɔgɔ minnu ye yan sɔrɔ an ka foli b'u bɛɛ ye k'an ka musobaw fo minnu bɔra fan o fan ka kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman yira an na Ala k'o k'a ka Ala ye bonya kama kira somɔgɔw bonya n'u barika kama sɔla rasul an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ni dɔnba de an nana taasi ɲini de la arabi an banbagatɔ ninnu Ala ka hin'u bɛɛ la Ala ka yafa kuma yan ko mun Ala ka nɔgɔya ani ta jɛ mun Ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bi kɔni bi taasi kɛnɛ de an ma fɛn fɛn ɲini bi sunna kɔni an dɛsɛra de donc an bɛ taasi kɛnɛ de la bi Ala ka yafa ma Ala ka yɛlɛ caman ye arabi an ka jamana yɛrɛ Ala ka basigi an ka jamana Ala ka basigi jamanadenw Ala k'an don da kelen fɛ ka mɔ da kelen fɛ Ala ka bato la Ala ka n'an kɛ wali kelen an bɛ sunkalo la sunkalo musaka Ala k'a nɔgɔya an bɛna bato mun k'a kɔnɔ Ala k'o yɛrɛ nɔgɔya an y'a kɛ Ala k'a minɛ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka deli Ala fɛ an sigira Ba Madani ka kɛnɛ kan hinɛ ɲini don ka se kama an b'a deli Ala fɛ k'a daminɛ an fa Ala kana se bi ma mɔgɔ mɔgɔ fatura silamɛya sira Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na Ala ka taa nɔgɔya bɛɛ ka kuma nɔgɔya yɛrɛ ka kuma sigi wɛrɛ la ka wuli wɛrɛ la Ala k'o k'an ye Ala k'an nama alhamdulillah an bɛ diɲɛ ansari bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye an fa Ba Madani Haidara ye nin kɛnɛ ani nin ɲɔgɔnna kɛnɛ ɲɔgɔnna ba caman a ka kan ni Ba Madani Haidara ye wallahi fɛn ka kan ni Ba Madani Haidara ye min ka bon ni nin ye fɛn ka kan ni Ba Madani Haidara faso ye min ka bon ni nin ye k'a daminɛ Tamani ka taa bila Wɔrɔdugu la ka na bila Sofara donc n'i ko Ba Madani an bɛ se k'a fɔ i ko Mali bɛɛ lajɛlen ka taa Kidira ka taa bila Lanzanga ni cɛkɔrɔba ninnu ka ɲɛnamaya kɛ foyi la fo singitigiw jamanajɔ ani faso dilan wallahi Ala y'o feere ye u y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin de la donc ni Ala tilala Ala ko mɔgɔ min y'a kɛ ale Ala ye ale fana b'a k'i ye jɔn juru tɛ to Ala la abada donc ni Ala tilala ka diɲɛ seleke naani bɛɛ di o Ba Madani Haidara ma a wale ɲuman dɔn na ani a barika dara ani Ala barika dali la donc o b'a jira k'a fɔ o ansari kusamanci o diɲɛ silamɛ kusamanci olu ye Ala jɔnw de ye olu fana bɛ o Ala la baara kelen de la ka taa se diɲɛ wuli ma donc kuma caman ti da nin na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. La section Ansardine en sous-section président en comité président au conseil président en préfet de Sagamapti en dugutigiw en
silamatɔn bɛɛ minnu bi yan alimamiw karamɔgɔw malimatu association féminine olu ka président bɛɛ ansar bɛɛ an su an bɛ kalo barikaman de kɔnɔ sunkalo ka fara su na kan ba madani ayidara ka anniversaire donc bi ye donba ye an bɛ kaloba fana kɔnɔ donba fila ɲɔgɔn sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ donc au nom monsieur le maire tɔgɔ la conseil communal tɔgɔ la ani population tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye donba ye su in ye donba su ye parce que ba madani ayidara ka anniversaire san caman ala k'a jira an na an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ n'o bɔra a la an ka foli ɲɛsinnen bɛ Moti Ansar bɛɛ ma an b'aw bila la su ni tile a kana jɔrɔ n'u ko Ansar dɔrɔn an b'aw nɔfɛ an se ye mun ye an b'a k'aw nɔfɛ mais an ti sɛgɛn an b'a ɲini Ansar président bɛɛ fɛ section sous-section comité alimamiw karamɔgɔw malimatu hali bi an k'a ɲɛsin dugawu ma dɛ jamana in sɛgɛnnen de don don o don an b'a fɔ n'an nana don o don an b'a fɔ micro la an ka dugawu kɛ dugawu ti bɛn koyi ka naba bɛɛ lajɛlen fo maa o maa sen yan si yan nɔ cɛ ani muso ka na section ka wele jaabi n'o ye bɛɛ bɛ an fakɛ o ka sayɛlɛmɛ anniversaire banni anniversaire ye ani Sidina Ali yɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ si a si kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ni ce i yɛrɛ ye ala ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la fɛn ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ an bɛ mun fɔ dɔrɔn ka bɛn ni sukoroba in ma an ka nusa diya an k'a dɔn k'a fɔ n'an yera nin kɛnɛ ninnu kan an yera kunnadiya kɛnɛ de kan ka d'a kan ala t'a latigɛ bɛɛ ye i ka se ka ye nin kɛnɛ ninnu kan n'i y'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ ninnu kan i kan ka Alahu Taala fo k'a waleɲuman dɔn k'a barika da ka tila k'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka san wɛrɛ ta jiri la o la nin kɛnɛ ninnu kɛnɛ sanumanw de dugawu ninnu bɛ k'a kɔnɔ a ti bɛn o la hali sisan monsieur le maire bɔra an bɛ dugawu kura an ka jamana ye ka d'a kan Mali ye an bɛɛ de ba ye i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ f'i ma ko maliyɛn den de ni foyi t'a bolo min ka bon ka tɛmɛ Mali kan ala kɔfɛ kira kɔfɛ jamana de ka bon n'i y'a mɛn i b'a fɔ i ba i b'a fɔ i fa a bɛ jamana dɔ de kɔnɔ o jamana in an kan ka dugawu k'a ye ka d'a kan fɛn ye Mali sɔrɔ n'a tun ye a ye jamana o jamana sɔrɔ a jamana cira de a y'a ɲɔgɔn caman ye mais n'i y'a ye hali sisan an bɛ kan ka ninakili jamana in kɔnɔ ala ni kɛnɛ ninnu ɲɔgɔn sababuya de don ka d'a kan dugawu min k'a kɔnɔ a ti bɛn ni dugawu tɛ Maliko tun bɛ ban ka d'a kan tubabuw ka fɛɛrɛ bɛɛ n'u dɛsɛra u bɛ se ka jamana ci ni fɛɛrɛ min o de ye diinako kɛlɛ ye o diinako kɛlɛ nana ani seko kɛlɛ o bɛɛ la jamana in b'a sen kan an y'a faamuya k'a fɔ fɛn min don o bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔn de sababuya la ka d'a kan nin kɛnɛ in la a bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɛn min bɛ yen nɔ o sababuyaba bɔra mɔgɔ min o de ye a Seyida Sherif Usman Madani Hayidara ala foli b'a ye o la ne b'a fɔ tuma bɛɛ n ko mɔgɔw ma tiɲɛ dɔn n'u tun y'a dɔn walahi a tɛ kɛ tan quoi hali sisan ala ka a dɔnni nɔgɔya maaw ye walahi cɛ in sen bɛ dingɛ min dala Mali la ala ka n'a sen bɔ a da la mɔgɔ caman t'a dɔn nka an minnu bɛ an yɛrɛ kalama dɔɔni jamana kɔnɔ an b'a dɔn fɛn min bɛ yen yarabi ala ka jamana ala ka kisi k'a kolo suma ala ka ni ɲɔgɔn kɛlɛ caman ala ka jira an na. a foli bɛ maître de cérémonie ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen maire n ka foli bɛ maire fana ye an bɛ belebeleba nin ka kɛnɛ kan yan nɔ n'o ye Ba Madani ye n b'a ɲini ala n'a kira fɛ kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye a duwawu ka jaabi k'a nɛɛma s'a ma k'a kɛnɛ ɲɔgɔnna caman o cɛya ne bɛ se k'a fɔ nin kɛnɛ in nin ye ne yɛrɛ ka kɛnɛ ye n b'o fɔ mun na don min na yan Amusari mɔgɔw ye ne bila ka taa Bankɔni na ko n ka taa karamɔgɔ Hayidara fo ne taara ka jama min to Hayidara k'a kun ka ca ni mɔgɔ 100 ye ne bɛ ka mɛn k'a makɔnɔ u taara fɔ na ko Moptikaw commandant nana dɛ a ko Mopti o fɔra a ɲɛna dɔrɔn
mɔgɔ fɛn fɛn kun korilen don a da la a ko ma k'aw bɛɛ ka taa an ka mɔbitikaw ka kɔmandan bisimila a ɲɛ da ne kan a ko ko kɔmandan a ko ne bɛ don a mɛnna koyi ne ko karamɔgɔ ko ne de siɲɛ fɔlɔ nin ye k'a ɲɔgɔn ye sisan nɔ n ko k'e bɛ ne don a mɛnna ko awa ne ko cogo di k'e bɛ bɔ ne ka teli la don o don d'accord waati n'a kurun kama kuma caman kun bɛ bolo k'a fɔ komi si selo yɛrɛ ko dakurunya fila nin kɛnɛ in ka di dakurunya fila ma mais waati n'a kurun kama n bɛ da o ma. Seyd Serif Usman Madan Haidara an b'a fɔ fo Bangoli la o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fo min ye ale d'an ma ka an bɛɛ kɛ fa kelen ba kelen su na nin kɛnɛ kan hali n'an tɛ sɛ kelen hali n'an tɛ taabolo kelen ni Ba Madani Haidara ala ka hinɛ la komi an tɛna kuma jan fɔ bilen a kan a kuma bɛɛ lajɛlen fɔra a kan mais min ka bon ni kuma bɛɛ lajɛlen o de ye hinɛ ɲini ani yafa ɲini ani kisi jamana ye minnu b'u bolo la ani minnu t'u bolo la ka kisi ninnu bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala k'o latigɛ an bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn fɔra ka tɛmɛ ani min bɛna fɔ dɔw la ani mina ɲɔ la ala k'a bɛɛ minɛ ye an b'a ɲini ala fɛ an bɛ kalo min na n'an ye fɛn fɛn kɛ ala ka kɛ ɲuman ye ni ala y'a kɛ ɲuman ye ala k'a minɛ ye ya rabbi an b'a ɲini ala tala fɛ an ka du an'an ka kin an ka jamana ani farafinna ala k'a ɲɛ an bolo ya rabbi an b'a ɲini ala tala fɛ ala ka an kariya diɲɛ ta jugu kɔ ala k'an kunna an yɛrɛ ye ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an siri danfɛn si la ya rabbi ala kan'an kɛ hasidi ala kan'an kɛ nafigi ala kan'an kɛ dangaden ala kan'an kɛ fitiriwale ala kan'an kɛ tiɲɛnikɛla ye ala kan'an kɛ jugu ye ya rabbi ala kan'u bɔ an na ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala kan ka diɲɛ y'an bolo ala kan ka lara y'an bolo ala ko a ma adamaden ni jinɛ dan foyi kama f'an k'ale ala in bato Ba Madani ye ala dɔn a siranna ala ɲɛ a ye ala wele a ye ala bato a y'a jogo kɛ ala ka kuranɛ ye ala ko a ka min kɛ a kun bi o de kɛ ala ko a ka min to a bi o de to kuranɛ ko Ba Madani ɲɔgɔnnaw de ma k'an ka n'a f'u ma ko su k'u bi ɲɛnamaya la an bɛ duwawu de kɛ an mɔkɛ ye n'o ye Ba Madani Haidara ye a ka fatuli san 50 na an bi o de la ni wagati in na Ba Madani fatura 1976 deuxième mois le 26 ka bɛn jumasi ma Ba Madani Haidara a bangera 1921 Aïssa Haidara o dɔgɔnin de don Mohamed Haidara n fa Laji den Ba Madani Haidara n Tasuba Sangare Aïssa Sangare den Ba Madani Haidara Aminata Haidara dɔgɔ Aïssa Haidara dɔgɔ Musa Haidara dɔgɔ Bokari Haidara dɔgɔ Mohamed Haidara dɔgɔ Ba Madani ye lagare de Basi tan cɛ Makɔrɔba Famanta cɛ Aïssa Haidara cɛ Fatumata Haidara fa Usmani Haidara fa Baro Haidara fa Baslama Haidara ale wolo fa Ba Madani Haidara Ba Madani fatura k'a si to san 50 ani san 5 Useni fatura k'a si to san 50 ani san 5 an karamɔgɔ bangera san 1000 ani 900 ani 50 ani 5 ala tɔgɔ dɔ bɛ yen n'o ye duwawu jaabi masa ye ya mujibu ni y'a hindu bɔ o fana ye 50 ani 5 ye Ba Madani fatura k'a si to san 50 ani san 5 baara saba de kun b'a la jago mɔni ani sɛnɛ Ba Madani ye tamanika ye an motikaw anw bi waso ni a ye Ba Madani ye motika fana ye Koroshika ani Hashimika Ba Ɲasa Sawɔden ale nalen don a bɛna kuma Ba Madani Haidara la Haidara ka sababu ɲuman o de ye Ba Madani Haidara ye Basi Tanga sababu ɲuman o de ye Ba Madani Haidara ye Amsaru ka sababu ɲuman Amsaru kanubagaw ka sababu ɲuman cɛw caman ani musow caman olu ka kunnandiya ani ka kisi
o sababu bɔra cɛ min na o de ye Ba Madani Haidara ye. Kɛnɛ in bilasiralikɛla kun ye an karamɔgɔ Ustaz Mamadu Kɛlɛkulu Kulubali. An ye min sɔrɔ a ka bilasiralikan sanumanw na ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Bi ni ma fili hakili an bɛ le 25 deuxième mois 2026 an bɛ o de la Alliance Franco Malienne na yan. Sina an nisɔn ka di munna an bɛ kɛnɛtigi min ka kɛnɛ kan a fatulen ka n'a bila bi la ni an ka kumakɛla y'o fɔ an ye san 50 ni o ye Ba Madani ye a fatulen ka na se bi ma mais n'i y'a lajɛ a fatudon ka n'a bila bi la n'a fɔra ko san 50 o de ye bi ye i bɛ tila ka n'a ye k'a kɛ komi Ba Madani fatura kunu. Allahu akibaru siga tɛ nin na Kulubali ne tiɲɛ siga t'a la koyi. Ala ye masa min ye n'i y'a k'a ye a b'a k'i ye. Siga t'a la ne tiɲɛ. Ala ka ɲuman a ti pɛrɛn. Kulubali. O la ka naba bɛɛ fo. Bɛɛ foli laminɛ. Nin kɛnɛba in kan su in na. Kulubali. Minnu y'u bolo bɔ fɛn bɛɛ la ka na fara an kan k'an ka Ala barika da su in na. Siga t'a la. An mɔkɛ ye a ka sanyɛlɛmɛli fatuli la. Siga t'o la koyi. An bɛ bɛɛ fo. Mun mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ ye. Bɛɛ foli laminɛ Kulubali. Mopti n'a lamini bɛɛ. Maître de cérémonie bɔra k'a fɔ a bɛɛ bi yan. Siga t'a la koyi. An b'a bɛɛ fo. Bɛɛ foli laminɛ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ka ɲɛmɔgɔw ye minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina n'u bɛna an ka kɛnɛ bonya an bolo u ni foli ka kan. Siga t'a la koyi. U n'o ka kan Kulubali. Kɛrɛnkɛrɛnyara an ka dugutigi an b'a fo. Siga t'a la. Yusuf Isaka bɛ Ala bolo. A b'a tigi bolo Kulubali. Ala min y'aw kɛ dugutigi ye dugutigiya ye Alahu Taala k'aw sen bamalen to a la. Amin Ala sɔn. Dugutigiya tɛ ɲɛ ni tilennenya ni ladiliya min ye ya Rabbi Alahu Taala k'o to aw bolo. Amin Ala sɔn. O kɔfɛ n'an bɔra yen An ka bɔ yen. an bɛ monsieur le maire fo Badu Mayiga an b'a fo a ka layidu la. A ye foli laminɛ Kulubali. Badu ye layidu di an ma kunun. N'a nana an ka kɛnɛ fana kan tuma bɛɛ a b'a ka layidu kuraya an ɲɛ kɔrɔ. Siga t'a la. An b'a fo an b'a fɔ a ye ni Ala sɔnna a ye layidu min di anw ma an bolo bɛ layidu kɔrɔ siga t'a la wa anw fana ti k'a ma fitiriwale ye fo lahara Ala k'a to a jɔyɔrɔ la. Amin Ala sɔn. Ya Rabbi a bɛ fɛ a ka daraja min sɔrɔ jɔyɔrɔ la Ala k'o d'a yɛrɛ ma. Amin Ala sɔn. Ka segin ka foli ni tanu ni kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka gouverneur ma ani a ka ciden min ni o fana ti sɛgɛn n'o ti ɲina n'o yɛrɛ kɛra ansari ye ka ban an b'a fo. Siga t'a la a ye foli laminɛ Kulubali. Case an b'i fo. Siga t'a la a ye foli laminɛ. An bɛ dugawu k'i ye. O kɛ. Case ni mɔgɔ min kɛra Hayidara fɛ an bɛ k'i fɛ. Siga tɛ nin na koyi. N ye tiɲɛ ye. N'i bana Hayidara la an bɛ san 1,000,000 don an ni cɛ hali lahara siratu k'an ti ɲɔgɔn ye. An bɛ segin ka foli ni tanu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an balimacɛ ma a n'an baarakɛɲɔgɔn Ala ka diinɛ dɛmɛ sira la Mopti ka don mais a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kucala ma Usman Jalo Binkini fɛ Usman Jalo o la an b'a fɔ fulakɛ ye k'a bisimila an fɛ Mopti yan k'an ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔ fo a n'an ka leader ɲɛmɔgɔ min kumana a tɔgɔ la Elhaj Umar Tapo an ka alimami an b'a fo section ɲɛmɔgɔw coordination ɲɛmɔgɔw national et international an b'a bɛɛ fo ka dugawu k'a bɛɛ ye. Seydou su in na an bɛ kɛnɛ min kan
kene ye kene bay a belebele ni kene mi namba ka no e ba madani ka kene da pour ye tamani doro pour que ka ba madani jirila haydara be bara bina ba madani ka bara di haydara bi bara minai Allahu akbaru ba madani ngania o de haydara yi kulubali wala ba madani ale ngania o de haydara yi sigatini na kulubali mbo fiye ka bo yoro jume mba da yoro ni do la ka jigi no ten tumba ta depuis sidna nu la de kana Allahu akbaru adalubi me ka fiye do sidna Ibrahim ale ngania o de sidna Ismail ale ngania o de Abdullahi no ya ala kira fay sigatala do Abdullahi ngania o de ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira Muhammadu ngania o de sayyidatu nisa'il alamin Fatimatu Zahra ale ngania o de Hasan ni al-Husaini sayyidina al-Husain ulu ngania o de ba madani ngania o de Sharif Usman madana idra sigatini na kulubali neche na kalo kile pour que kani wala ye billahi ka damne Seydina Ibrahim na eri flaso su kalo kelen adalu bi fe kulubali kana se Sharif Usman madana idra doni fodoro ngate mais doro wati ti laboli ke amesin kata kana la anye direct kana antu ba madani na sigatala koy angana yo Seydina Ibrahim Allah Ta'ala ni Seydina Ibrahim ka kuma nyoya la ala yere ko Seydina Ibrahim wa iz ibtala Ibrahim rabbahu bi kalmatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min zuriyati qala la yanalu ahadiya zalimin suratu Baqara do dalu bana e kurbali kalma famuni famunendo Allah Ta'ala ni ala kira Seydina Ibrahim ulu ka kuma nyoya kono ala ko ni Ibrahim la jarabi ni kuma kan ye ka tila tuguni ka Ibrahim bila la jarabi do minen kono Ibrahim ya dafa Allahu akbaru kerati kulubali mbi fe kana ba madan dila mais fanga damne ya sigatola koy nyabisira pour que ka ba madan ye fika nondi sigatala koy ka foka na kulubali Allah Ta'ala ko Ibrahima ye Allah Ta'ala ka kuma kan dafa tumana minani Allah ye o laydu ta Seydina Ibrahim ka Allah ko akodi Ibrahim nin dafalen ko ala yoro ne sono makaba kala inni ja'iluka linnasi imaman Allahu akbaru aforata ala ko mbini ke nyemayi mbini ke dina tigi mbi ke dina nyemayi ika bundala ika sudala dina bita laban yende e bokolo la dina bi laban yende ya Ibrahim sigatala koy neche kulubali mais tumana mina yo fo kaba ko di do ala kele kan fo Ibrahim ko alama ala wa min zuriyati ala ikana kirayai ani dina tigiyai ala ikana da ne kelema akonta da kelema wa akoy bi fe ngate chugodi ako wa min zuriyati sigatala koy ako ala bi fe mbokulu be mauma mana na nere bokulu la ko o temena ne Ibrahima fe mbokulu la ika abele jile ke dina tigiye ala ko ma chugodi ako ya Ibrahim la yanalu ahadiya zalimin miru kera toloni kelay yele kun tonyonaye chiri kelawe Ibrahim hanulu bora ela nu bana ala batuma ulu ti sekake dina nyemaye uta nyemaya sigateni na kulwal meche ya kilitoni kuma ina le okore mu ja ala kira somoya kake ala kira somoy abisoro ni mankedi sigatala kulwal abisoro ni barade abisoro ni ngani ya nyuma yadi sigateni na koy ore ko so suina ba madani amina dima iba famu ya churo ya mina Allah Ta'ala e ba madani ke mogoy
Momi na ya ka fe bela jele ta ka di ala de ba ka fe bebe ala de ba. Allahu akbar. Sigaten no kulubali. Comme a demuso ti an suina. Ami duwawu ke farikolo ala ka nɔgɔya n'o ye an ka musokɔrɔba n'an ba ye Basilama Ayidara. Mais ale yɛrɛ denmuso fana bɛ yan. O y'ale nɔnabila ye. Ne chéri su in na n bɛna kuma min fɔ o ye Musa Konate de ye a bɛ yan. Bilahi. Bamadani ale denw de bɛ yan. Mais an taara fɛ yen a denmuso fɛ yen a ko a ma a ko tumana min na ni ale bilala ka na yan ka na furu kɛ yan a ko cɛkɔrɔba in n'a nana n'ale y'a mɛn k'a nana yan'ale ka s'a fɛ yen cɛkɔrɔba in de bɛna ale fɛ yen ka n'a ɲininka n den mun bɛ yan n den mun bɛ yen min bɛ yen n'ale y'a fɔ n'a tilala a b'a fɔ a ye n bɛ fɛn fila ɲini fɛ a fɔlɔ siran ala ɲɛ a filanan i furucɛ labato o de y'i ka diɲɛ ye o de y'i ka lahara ye n'a ko n fa i nana mun na yan ne mana foyi la aw ɲɛnafin de bɛ na nana aw lajɛ nin cɛkɔrɔba in a tun b'o kɛ a denw ye a yɛrɛ wolodenw ye m'o ti yan. N tun y'a kanu su in na musokɔrɔba in ka sɔrɔ yan n k'a segin a k'a mɛn o daba tɛ a ko ni Bamadani nana ale fa dun n'a bɛ taa ale de ka kan ka fɛn ɲini ka d'a ma n fa n'i minɛ i ka taa n'a ye nka n'a nana ale de bɛ tila ka na fɛn d'a ma n'ale k'a bɛ min d'a ma a b'a fɔ e bɛ cɛlasigi de la e ka nin minɛ i k'a bila i kɔrɔ yan. Tumana ale bɛ ba la n'a bana na a ti diya cɛkɔrɔba in ye fiyewu Bamadani Ayidara a balima bi yɔrɔ o yɔrɔ a y'a balima bɛɛ sira taama ne ka kuma tɛ dɛ a denmuso de ka kuma don ko a y'a balima bɛɛ sira taama wa balima bi yɔrɔ o yɔrɔ k'a b'a kalama wa a bɛ s'a bɛɛ fɛ yen. A y'a ka adamadenya kɛ ten o de kosɔn Seydina Ibrahim ale ŋaniya min tun ye Ismaïl ye a kɛlen ka Ismaïla sɔrɔ n'a y'o di Ala ma o dilen a fɛ Ala ma Alahu Taala ko ne na fɛn b'o nin na fo ka taa se dugukolo melekeli ma min bɛ taama. O jurujan o de nana ka na kɛ Abdulahi ye Abdula Alakira fa kalo 6 ale fatulen kira bangena di kira ba jɔlen n'a ye kalo 6 o kɔfɛ Alakira fa fatura mais ŋaniya jumɛn tun b'ale la ale ŋaniya de tun ye diinɛ min ni Alahu Taala ye a di an mɔkɛ ma Ibrahim ni ye Ismaïl ni Ismaïl ka bɔ Ismaïl la ka na bila Abdulahi la n'i y'a lajɛ min b'u olu ni ɲɔgɔn cɛ ka na a bɛ taa fo cɛ 19 la. A cɛ 19 a kelen kelen bɛɛ a bɛɛ ye jɔyɔrɔ de fa Ala ka diinɛ na o dama tɛ a cɛ kelen kelen bɛɛ Alakira nɔrɔ a tɛmɛna kelen kelen bɛɛ sɔrɔ la ka sɔrɔ ka na se Abdulahi la. O la a selen Abdulahi la ni Abdulahi ŋaniya de kɛra denkɛ sɔrɔ min bɛ se ka diɲɛ kumabɔ Ala ko n b'o den di ka d'a kan o bɔkolo o daminɛna kabini Nabilahi Sisa la Bun Adam mais Abdula ale kɔfɛ ŋaniya in tilala ka taama ka na don Alakira la Alakira sallallahu alaihi wasallam Alahu Taala ko aw kiraw ne Ala bi den aw ka bɔkolo n b'a bɔ ni musoyanfan de ye aw ni mɔgɔw ti kelen ye
ala ye fɛn minnu kɛ kiraw ye n'a m'o kɛ mɔgɔ tɔw ye o dɔ ye nin ye o de la kira bɔkɔlɔya nana ni denmusoyanfan ye a nana ni denmusoyanfan min ye ka tila tuguni ka kɛ kira bɔkɔlɔ ye min ye n'a balimacɛ ye Seydina Ali karamallahu wajha n'i ye fini bɔ ala ye wallahi i tɛ to fɛrɛ la o de la n ko Fatima ale ŋaniya ye Hasan ni Huseini o kuma na olu bɛ se ka na cogo jumɛn ka sɔrɔ Aliyu tɛ yen wayi Aliyu de bɛ yen an ti don Aliyu kunna ka caya an bɛ nin min bɛɛ fɔ an ti don a si kunna ka caya mais k'a d'i ma dɔrɔn détail la i b'a faamuya cogo min na Seydina Ali don dɔ la don nana Alakira ma sallallahu alaihi wasallam kira ka misiri la sɛgɛn ni degun ni ɲani ni ɲɛgan bɛɛ b'a tigi kan delikɛla de don a nalen kira ka misiri la a y'a daminɛ depuis safa kɔfɛla la ka taa bila fo safa ɲɛfɛla la a b'a la ka delili kɛ fi sabilillahi jɔn b'a di Ala ma mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a di Ala ma a faamu dɛ maa ma sɔrɔ min b'a di Ala ma cɛkɔrɔba mɔnɛni bɔra yen kira ka misiri a bɔra misiri ɲɛfɛ ka taa misiri selege la ka t'i sigi k'i tɛgɛ jan a bɛ ka kumakan bɛ ka mɛn a ko Ala a fɔra ko nin y'i ka kira ka misiri de ye kira bonya ni misiri bonya kama Ala ne nana yan ka na n tɛgɛ jan mais n tɛgɛ jalen ne tɛgɛ jiginna maa ma sɔrɔ misiri kɔnɔ min bɛ fɛn bila a la Ala o ye mun ye Ala o bɛ kɛ cogo di a kelen k'o fɔ a tilala ka kuma na yɔrɔnin min na jaw y'a sɔrɔ Seydina Ali tun den turulen don a tulo bɛ kumakan in na Seydina Ali y'i kun kɔrɔta a ɲɛ bɛ cɛ la a ka jogo filanan na a y'i bolo mara bɔ cɛ nana tumana min na cɛ gɛrɛla la a ye warijɛ bolonege bɔ a tɛgɛ la ka sɔrɔ k'a bila delilikɛla tɛgɛ kɔnɔ i ti bɔ misiri kɔnɔ yan ka taa fɔ Ala kɔni ye ko i nana kira ka misiri la ko fɛn ma bila i tɛgɛ kɔnɔ o ti kɛ taa ni nin ye o de la Alahu Taala ye Seydina Ali tɔgɔ fɔ Kuranɛ kɔnɔ cɛ min n'a y'a bɔ k'a di Ala ma k'a to seli la Seydina Ali n'a ɲɔgɔnna o ŋaniya bɛ cɛ min kɔnɔ Ala ti sɔn fɛn ka bɔ o la k'o bɛ to kɔ Ala ti sɔn fɛn ka bɔ o la k'o bɛ kɛ fu ye ni min bɛ bɔ o la o bɛ kɛ baraka de ye o de la n'i y'a jateminɛ Fatima ale ni Seydina Ali olu fila ka kafo o de kɛra ni kira somɔgɔw ye ka jigi o kira somɔgɔya tumana min na ni Alhasan ni Alhusain olu nana ka na Imamu Tani fila sɔrɔ a ka jan mais an b'a tigɛ di Imamu Tani fila olu y'o sɔrɔ o Imamu Tani fila ninnu foyi maa si t'u cɛla min den tɛ yen o de la i b'a mɛn dɔw la ko kira yɛrɛ ko kira somɔgɔ yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ kuma fila u b'o de fɔ a kuma fila bɛɛ ye kafiriya kuma de ye a kuma fɔlɔ ko kira somɔgɔ tɛ yen a kuma filanan ko hali ni kira somɔgɔ bɛ yen k'a ti farafin na cɛ nin ye kuma juguba de ye bilahi Firawuna somɔgɔw bɛ yen Firawuna tɛmɛnen minnu sigira Firawuna nɔ na 91 jate y'a jira minnu sigira Firawuna nɔ na 91 o y'a sɔrɔ Firawuna 200 o de sigira Firawuna nɔ na a bɛɛ ye Firawuna ye Firawuna tɛmɛnen Firawunaw
ale somɔgɔ sɔrɔla yen nabilahi musa tile la ka nabilahi musa k'a ka tile kɛ k'a ban ka na ni samuna ye o k'a ka tile kɛ k'a ban ka na ni isa ye isa ka tila tuguni ka san 600 ani dɔɔni k'o kɛ ka taa ka sɔrɔ ka na alakira mamadu ye o kira nalen kɔ e bɛna fɔ k'o tɔmɔgɔ tɛ yen nɛgɛli bɛ o kubali n'a yera ye k'a ti ye farafin na k'a b'i ye farajɛ de la farajɛ bɔra sanfɛ de ka bɛn yan dɔ den tɛ yan i hakili sigi n'i ma kalan i bɛ na siga t'a la koyi na walanda ta an b'a d'i ma kelen kelen a ti ɲaami a dɔnbaga ayi ni kira somɔgɔw banna ala ka dugukolo bɛ meleke o dama tɛ dɛ kira somɔgɔw ma lafiya yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ yen adamadenya tɛ lafiya fo bɛɛ kan kira somɔgɔw tɔɔrɔ yɔrɔ la balawu de bɛ yen tuma bɛ n b'o f'i ye hakili to a la dɛ ni kira somɔgɔw n'a kɛra ni fali ye n bɛ hakili to ɲini kuwa n'a kɛra fali ye kana yɛlɛ a kan bilahi n'i yɛlɛla a kan i b'a y'i yɛrɛ la o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ka o somɔgɔya o de samana ka bɔ o kumana alhasan alhusein ka bɔ olu la o kelen de ye ba tigɛ ka sɔrɔ ka na anw fɛ yan an ka gun kan ye o la n'i ye hakili segin i yɛrɛ ma dɔɔnin dɔrɔn i b'a dɔn kuma ninnu ye hasidiya kumaw de ye alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔkolow ti ban ala ka dugumakolo kan k'a d'i ma dɔrɔn san min na solution madani ayidara a b'a kali san min na misiri kɔnɔ o kɛra an bɛɛ ɲɛna ye a ko cogo jumɛn a ko k'a to kuduba la a ko n bɛ kira jɔyɔrɔ de la a y'a kali n bɛ kira jɔyɔrɔ de la fo siɲɛ 3 a sɔrɔla k'a fɔ ko ale k'a to madina misiri kɔnɔ k'a to alabatu la madina misiri kɔnɔ ale sunɔgɔra jɔnɔn na kira nana ka n'a fɔ a ye ko ani moti bani ko a y'a bolo kɔrɔta ten a ko aw ye ne joli di ko kira de y'a fɔ a ye kira ka misiri kɔnɔ k'a kale a kan kabako don dɛ ale ka o kaleli n kan ti o ma k'a fɔ dɔrɔn an nalen ka bɔ Bamako Mopti bani ni ne y'a ɲini n y'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ jɔn don n ka ɲinini taara bɔ a kan kira somɔgɔ don komi karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na ni mɔgɔ o mɔgɔ ye n'olu ko k'u b'a dɔn u bɛɛ ko bilahi kira somɔgɔ don mais est-ce que i b'a dɔn a tun bɛ baara min na yan a tun bɛ ɲɛgɛnɛji de bɔ ka bɔ a yɛrɛ halala la bilahi baɲangɔyireya a tun b'o de la pour a ka balo a yɛrɛ halala la ka maabaya duloki bɔ k'a bila hali n'ale ye kira bɔ n'a ye mais ko a labana yɔrɔ min na n'o ye Mopti bani ye ale labana bila ko a denw de nana a nɔfɛ u y'a ɲini f'u y'a ye u taara n'a ye bila ko bila ka di don bilahi o kɛra mais k'a yirila dɔrɔn o sinfiya min n'o tugura Seydou Madani Ayidara a somɔgɔw nɔfɛ an bɛ o min ka kɛnɛ kan a ka kɛnɛ jumɛn a fa min n'o kɛra nin sababu ɲuman ye n'an sigilen dɔ yan bi n'o ye Ba Madani ye Ba Madani ka baara ani Ba Madani ŋaniya ani Ba Madani ka laɲini ani Ba Madani ka fɛn labɛnni o de ye Seydou Madani Ayidara ye walahi Ba Madani kana sika la fiyewu ale ye min labɛn ka bila o de filɛ nin ye ka kɛ bi komi an tɛ Hayidara yɛrɛ ka kɛnɛ kan Hayidara bɛna min labɛn ka bila
olu bi tableau kan déjà o bi fɛn dɔ la olu yelen don o bi fɛn dɔ la fɔlɔ mais an t'olu an ma se yen fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso caman jɔli ka mɔgɔw jigi tugu bamanan ni ŋaniya misiri caman jɔli diɲɛ labɔ la mɔgɔw ka se ka ala dɔn ka kira dɔn bamanan ni ŋaniya wallahi adamaden ŋaniya bɛ min ɲɛ ye i ka diɲɛ n'i ka lahara i k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nafolo ye wallahi k'a di dɛsɛbaatɔw ma a t'o ɲɛ ye n b'o fɔ mun na bamadani ko sɛnɛkɛla tun don baara saba de b'a la a baara fɔlɔ o ye sɛnɛ ye filanan o ye mɔni ye sabanan o ye jago ye an bɛ sɛnɛ ta bamadani ko n'a tun ye sɛnɛ kɛ n'a tilala a ka sɛnɛ la a ka kan ka min dun n'a taara n'a ye ka taa bila foli delikɛla ma na ni delikɛla nana min b'a ka budo la a b'o de bɔ k'a d'o ma laban na balimaw ni balimaden minnu bɛ yen ka fara musow kan tuma dɔ la u b'a ɲini de an kana na taa si kɔngɔ na walima ka tilen kɔngɔ na gɛlɛya kosɔn tuma dɔ la u bɛ suman dɔw ta ka bila yɔrɔ dɔw la a yɛrɛ t'a ye yɔrɔ min na min jɔra a kan k'a dun a b'a bɛ ɲi mais ale b'a la ka nin kun mun na a b'a la ka nin kun mun na o la n'i y'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛ balo la n'i y'a ɲininka a ŋaniya la n bɛ walidenw la balo pour Alahu Taala ka ne yɛrɛ kɔ ɲɛ solution madana idara a fa min ye bamadani a ka sɛnɛfɛn tun bɛ taa ta an tɛ jɛɲɛ kosɛbɛ a filanan ko mɔnikɛla tun don c'est à dire n'a tun nana ka taa ni jɔ ye jɛgɛminɛ jɔ n'a ye mɔni kɛ jɛgɛ sɔrɔlen kɔfɛ ko n'a ye nana ni jɛgɛ ye min bɛ min ta bɛɛ b'i ta ta jɛgɛ ka kan ka feere de mais ale bɛ n'a bila de ni min bɛ min ta bɛɛ b'i ta ta ni bɛɛ y'a ta ni dɔ tora o bɛ feere ni dɔ ma to fana o kumana a bɛ ala barika da o y'a bannen de ye koyi e ni ala cɛ o mɔgɔ min fa ye misi ni ala la ala yɛrɛ jati ɲɛsiranya kama ani e min fa siranna ka bakɔrɔnin di ala ma aw bɛ se ka kɛ kelen ye aw tɛ kɛ kelen ye o de la Hayidara ye cɛw da n'a fa ye o de la Hayidara bilala cɛw ɲɛ ni ala dɔn ye ani ala ɲɛsiranya ye a sabanan ko jagokɛla tun jagokɛla a tun bɛ jago kɛ mais min ye kabako ye a ka jago kɔnɔna na ko don dɔ la a tora ka jago kɛ k'a to a ka jago la a ye juru don mɔgɔ 30 ni maa 8 de la min sera ka sɛbɛn tarikutigiw fɛ minnu y'a ka tariku sɛbɛn mɔgɔ 30 ani maa 8 a ye juru don minnu na jago sira la n'o m'a sɔrɔ f'a fatura k'a ka juru turu la fatura k'a ka juru turu sɛgɛsɛgɛli nan'a ye nin wari in tun bɛ tan papiye b'a la ayiwa a tigi ma nana ye nin wari in bɛ tan papiye b'a la a tigi ma nana ye maa 30 ani maa 8 a si ma nana wari ye don dɔ la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale yɛrɛ sikara a yɛrɛ la a tun man kɛnɛ a y'a ŋaniya ne ye juru ta bamadani fɛ mais ala i kana sɔn ka ne faga maa si t'a kalama fo ne yɛrɛ ni bamadani kelen bamadani fatura mais a denkɛ bɛ yen
ala ikana faga bana ina fiyo fo ngolen ko ala na ba madani ka wari soro ka kana yi ka ta sara ka da dinge ma kan geya na ma doya abidon lahar ni ce ko na choroba akenera Allahu akbaru akenele ay sira mine ba madani ka wari min juru tumbala adagushi ka bo don kosobe Allahu akbaru aya fara nyonka ataranai kata di karamogoma Allahu akbaru asiyidi shiri usman madani aidara asira ayi fembe la kale karamogoye ka ba ako karamogoma aywa ifaga juru tumina ande tumbi barake nyon fa abita ne ni juru ta fa abita naam mebi ne ka suru lahara la ni je o kumana ala bo kalama nsirana ngana saka juru tuna o kumana wari nya fara nyonka don doni fo ka dafa ede na ka kan parce que e yi fakiye tabaye wari file Allahu akbaru karamogo ko makini ce sigatala koy ni ce a jarani ako ma mi finyana ni wari ni de ye wari saniya ka dima ata na asoro ne de bin fakiyeta ne jena na ye ka dima ni wari ta aka ke saraka ye ka hine sen fama sigateni na koy billahi sigateni na ni ci denima akara ka fo tuguni o togoroba kelen ako ete de ayi u faga jurubi to o cela tariku ye min sebe nganto ma min donna ni min ma do ne ya abe yafa abe ka ke saraka ye parce que ne de ba garanti ne de tado na dira ne de ba mine abe ka ke saraka ye ka hine se togoroba ima Allahu akbaru karamo banana billahi muna aka ke hine ka sa fama sigateni na kulbali yace na solution madana igara baharu ala ye afala jarabi ni den soro baliya yi jona mais ala nana min dama no ye solution madana igara ayi afulla ka korobaya unana mine ka tana yi ka ta do école la sigatala koy kuma amba me ayere dala chugoya mina abi tarikula tindi chokoroba yere ka tarikula abala tindi sigatala koy o ya soro tuma ubi yala di ekol kadiya mandiyo ibi mine ka tadi sigatala koy ubi ti sebe o ye solution madana ay dala sebe mais chokoroba yi amadiyai aturai abi ekol lay abala asira yoro dola karamogo fa no ye bamadani ale de tilala ka fere tige fere be min mi se ka bo école la parce que ale ngania yi nya di alamadi sigatala niche ala nya di amba dima go sigatenna aya dama ka soro barakela tabulu aya dama senekela tafe ubi bursi de kono aya dama ka soro monikela tabulu ubi bursi de kono aya dama ka soro jagonkela tafe ubi bursi de kono ni yona bi mogo min bolo bursu kono abise ki deme sigatala niche ni ajena ko fo ala kera koy naam e ka levier bi bolo yi abali ki ala abe muna oy kursi yoro sigatala alaku zalika bi anna allaha lam yakun mughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru anfusahum Allahu akbar wani aya ne ala ye adamaden da ma kanu ka toro umake ma kanu ka nyani ma kanu ka nyega bal ne ala ye adamaden da ni nema bekai sigatala koy kereti kablanga nema ko nga ne ma kanu ne ala ma kanu fiu nga adamaden ka nema falen ka kai bone wala manga ka nema falen ka kai toro wala manga ka hakli sigi falen ka kai hakli wuli wala manga ka ja sigi ka sigili ko boye ka tila kana ni jawni ne ala mo kanu hatta yughayyiru ma bi anfusihim fulu yere di yere yelme Allahu akbar
siga tɛ nin na a y'a fɔ jamanadenw ye an k'an yɛrɛ yɛlɛmɛ siga t'a la jogojuguya min ni jamana kɔnɔ o ka falen sera ma koyi maa kelen ka maa 100 nin yɔrɔ dugu o ka bɔ a la an ka tilen an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka tilen an n'an baarakɛ ɲɔgɔn cɛ an ka tilen an n'an musow cɛ an ka tilen an n'an denw cɛ an ka tilen siga tɛ nin na Kulubali ala k'an ka min kɛ an k'o kɛ o de kosɔn ala ye cɛba min di anw ma n'o ye Bamadan ye a ŋaniya tun ye ala bɛ se ka jamana in kisi cogoya min na ani ka diɲɛ sauver siga t'a la o de nana ni Bamadan ye ŋaniya tun y'o de ye ka ɲɛsin diɲɛ ma ni ala nana ni Sɛrifu Usumani Madani Hayidara san 40 ani kɔ a b'a la ka kuma a ma foyi fɔ fo suyini ti bɛn jinaya ti bɛn hasidiya ti bɛn nafigiya ti bɛn mɛsi duni haramu don wa ka tila tuguni ka gɔlɔ min o ye haramu ye sobiyeta o ka jugu a bɛɛ ye san 40 a b'a la ka kuma o de kan jamana in kɔnɔ yan n'a sara kɛra mun ye a y'a minɛ k'a faga a y'a don kaso la n'a sara kɛra o de o kɛra koyi mais kuma t'o yɔrɔ la an bɛ fɛ ka Bamadan ni ŋaniya de jiri la pour que ka se ka diɲɛ sauver siga t'a la koyi ɲɛ bɛ taa Fana Kulubali n'o kɛra i b'a faamuya siga t'a la Kulubali ne m'a f'i ye n k'i ka mɔgɔw ka papier bɔ siga t'a la koyi u b'u k'u den ka na Alakira sallallahu alaihi wasallam a kumana a bɔnnaw kan ni mun ye ala y'a bɔnnaw fɔ a ye k'a fɔ ko i bɔnnaw bɛna na Muhamad o de bɛ anw jala gɛlɛya k'a dɔn k'a fɔ Alakira bɔnnaw bi u ti ban parce que ala y'o fɔ siga t'a la koyi a tigi y'a fɔ kira kisi ni nɛɛma b'a ma tuma min na a bɛna fatu k'a to a ka saya bana na a tora ka kasi a bɛ kasi f'a bɛ yɛrɛyɛrɛ Alahu akibaru o kɛlen Sidina Jibrila nana a ko Muhamad yala o kumana e siralen don saya de ɲɛ wa walama sigara min fɔra i jɔrɔlen don o gɛlɛya de ɲɛ wa a ko Jibrila ma a k'o tɛ a k'o tɛ a ko ne bɛ yen bi kuranɛ bɛ jigin ne de kan e Jibrila filɛ i bɛna i bɛ ala ka ci fɔ ne de mais ni ne tɛ yen kuranɛ tɛ na ni ne tɛ yen Jibrila e tɛ na ni ne ka kiraya banna o ye kiraya baara jɔlen ye o kumana n'o manden minnu b'i kɔfɛ o bɛna kɛ cogo di innama anta munzirun wa likulli qawmin had siga t'a la koyi a tigi y'a fɔ tan Kulubali Jibrila y'i yɛlɛmɛ a ko ala ko n k'a f'i ye innama anta munzirun Muhamad e ye bagabagalikɛla de ye ka taa ala ka diinɛ la ka diinɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ka wulibali fɔ mɔgɔw ye mais ala ko n k'a f'i ye ko n'i taara ko manden o manden n'a bɛna ala bɛ bagabagalikɛla ni bilasiraba ala b'a bila ka na o mandenw cɛla hali ni manden ye yɛlɛmɛ ko miliyɔn de kɛ o bilasiralibaw bɛ na tafsirul mujahid a fɔ kelen tafsirul nasafi a fɔ fila i bɛ tila tuguni ka tafsirul bagawi lajɛ saba olu bɛɛ ko min bɛna na ka na mɔgɔw bilasira diinɛ tununen walima nɔgɔ dalen a kan minnu bɛna nɔgɔ ko k'a bɔ a la ko o bɛ kɛ Alakira joliw de ye Alakira bɔnnaw de ye o la an karamɔgɔw ko ko waati sera k'an ka su in na ta bila yan k'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o jira an na an karamɔgɔ Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a n'a bɔnnaw ala k'u fisaya ni bɛɛ ye ala k'u bonya ni bɛɛ ye ala k'u kanu ni bɛɛ ye ala k'u kɔrɔta ni bɛɛ ye u bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o d'u ma u ma min ɲini ala fɛ ni hɛrɛ don ya Rabbi ala k'o fana d'u ma wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ motikaw fɛ ka sanga ni Muhamadul Mustafa ka kuma tugu ɲɔgɔnyali ye ni o de ye u ka laada lakilenni ye ka kɛnɛ sigi ka sanga ni an fa an'an karamɔgɔ Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara wolofa ɲuman ka fatuli san kunbɛw ye ni k'o kɛ duwawu don kɛnɛ tasibila kɛnɛ hinɛ ɲini kɛnɛ ye
ka fara alisimɛsiw bɛɛ lajɛlen kan min baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 Jamiatu Ansardine bolofara min bɛ Motikaw fɛn olu ka fara ɲɔgɔnkan kɔnɔna la ka Ala subhanahu wa taala deli kɛnɛ in ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala ko o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye musaka fɛn o fɛn donna kɛnɛ in na Ala ka na u ta yɔrɔw langolonya Ala k'a kɛ bɔda ye an ye alikiyama jɔ don kɛnɛ in sababu ɲuman o bɛ segin an fa an'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara sija ni kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala ko o nɔgɔya ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a kɛra ma ɲɛmɔgɔ ɲuman Ala k'anw yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲumanw ye k'aw fo k'aw wale ɲuman da aw ka ɲɛmadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ni Ala sɔnna. Got